Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bi bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn Joannisi Seydou ni nin dana in gosira a bi jamana kunnafoni de maana Joannisi Seydou k'a dɔn lafiya bɔ bi kɔmɔsuruku k'a ja do a kun gele i k'a dɔn jɛlɛden kun dan bɛ ayiwa farikolo lafiya o kɛra n'o ma kɛ i k'a dɔn a girinkajɔ ni taa ka segin i k'a dɔn ayiwa a bɛɛ lajɛlen ti dafa a cayara min ye san 30 ni kɔ ye ne y'a ɲɛdɔn ne y'a ɲɛdɔn k'o kɛ i kun tɛ se ka na fiɲɛ bɔla o ngalon tigɛ ni namara dalen na ka sɔrɔ ndi yafa dɛ k'i ko ne t'an bɛ ayiwa Manju ka jaga ɲini Basedu Sila ka jaga Ibrahima Karanyara ka jaga Bakari Tanja ka jaga Basedu Nandume Kadobana o ka jaga ni ye Badara wari ye bolo bi i ye waritigiw ka alimami tɔgɔ fɔ Seydou Nandume Mali wartigu Mali milliardaire u ka walijokɛ ale de cile du ma o bɛɛ ka jaga Badara wartigu ɲ'a faamu problème min ye i ye nin fɔ Joannisi Seydou ne tɛ samara don zie la ka nin ji sɛgɛrɛ ka Ala y'o kɛ ne ye dɛrɛ i ye nin fɔ ne tɛ degu abada nin ji ɲinini na k'a fɔ jaga di yan a bɛna den sigilen ma wuli Ala ye ko kɛ n yɛrɛ ye koyi Allah kibaru Ala y'i sɔn e t'a ɲɛdɔn gɛrɛbu faama Joannisi Seydou bi ye ntɛnɛn ye bi ye duwaku daminɛ k'a kɛ to ɲini kɛ lamɛnbaa jɛrɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ kuma tacogo n'a bilacogo mura sɔgɔsɔgɔ Joannisi Seydou k'a don de bɛ dugu in kɔnɔ bi an bɛ janto an yɛrɛ e tulo tɛ kumakan na de i jɔ dɛ corona kura dɔ bɔlen don taa n'i mago la corona bi fɛnkɛ maliyɛn na corona in fɔra fɔ cogo min ayi kura de bɔlen don sisan virus kura de bɔlen don corona in bi fɔ cogo c'est une forme mutante du coronavirus voilà a bi fɔ cogo min ni tɛ vacciné e vacciné na mun vacciné o kuma an bɛ ne ka micro sigi yen fɛ mama ye corona in vaccin kɛ kana an ka ko tiɲɛ dɛ i kana an ka ko tiɲɛ dɛ a b'a la sa n'i t'a kɛ a to yen n'o an b'a kɛ a y'a kɛ kana an ka ko tiɲɛ dɛ mama kɔni y'a kɛ i janto i yɛrɛ la dɛ aw tɛ tubabu dɔn an bɛ nin bila i ka test kɛ Joannisi Seydou kunnafoni i k'a dɔn an b'a kɛnɛ kan an t'a ta da girinda la sabula i k'a dɔn ayiwa mura ni sɔgɔsɔgɔ kelen bɛ k'an sɛbɛn kɔrɔ tɔɔrɔ an b'o waati la Ahmed Jakite ale bɛ nɛgɛ la an fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na ni Ahmed ye yamaruya di kunnafoni an b'an jo a la karaw Jɛka Pep Daba Tunkara naamu bɔɲɛ laban ye boli ye kana siga mbala cogo bɛ di Joannisi Seydou ngana min mana boli i k'a dɔn jagɛlɛya bolo kan ni min kɔfilɛ i laban bɛ kɛ cɛkulun ye siga t'a la Joannisi Seydou n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info noblesse min ye ayiwa Seydou jamu tɛnɛ nin y'a ka fasiri ye Seydou ko a ko wuli ka jɔn ni cɛsiri bolo kan Dr Shogel ko kala Mayiga min ye fanga ɲɛmaa ye i k'a dɔn dankɔrɔba segira a ka minɛn kɔnɔ jasa a ye maa min ja a ma ja maa min yɛrɛ ye i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kun ni ŋaniya bɛ ɲɔgɔn na Dr Shogel ko kala Mayiga ko la tiɲɛ don min ye farigwa ye o de y'a bali ni min ye baara ye kalo 4 a kana se k'o kɛ a ko nka wuli ka jɔ bolo kan Allahu Taala b'a sɛbɛ de la sabula kamalen min ni Ala y'a da san dan balo kama o ti sa abada a sa kɔnɔ dɔ la ayi a ko Shogel ko kala Mayiga kuma min ni farigan in dugara Shogel min ye wuli ka jɔw ani jateminɛ kɛra dɔgɔtɔrɔw fɛ ni k'a jira k'a fɔ bana fiɲɛ bɔra o yɔrɔnin bɛɛ a yɛrɛ ka da la k'a fɔ jɔnko la ngɛnɛyara farisogo ani hakili la a sina k'a ka mobili ta a kelen gardi kɔrɔta nɔfɛ chauffeur taara ka mobili boli i k'a das'a kan fo Kuluba ka sin ka t'i jɔ Asimu Goyita ka da la ka da Kongo Asimu yɛrɛ ja tigɛra o colonel Shogel a kɛra cogo di a ko i k'a dɔn président nana i k'a dɔn jɔnko la dɔgɔtɔrɔw kɔni u ye labila bi kɔni farigwa kɔni a dugara o yɔrɔnin bɛɛ i k'a dɔn colonel Asimu Goyita maa kegun dɔn a bi ko dɔn a nisɔndiyara sabula a b'a dɔn nin nani min filɛ nin ye kana foli kɛ i k'a dɔn joona n ka nin bila a nɔ na i k'a dɔn a tun bɛ baara min na n k'a kalifa a ma i k'a dɔn hakaja a ma sumaya o fɛ o yɔrɔnin bɛɛ
min ye kɔsɛgi bɛlɛ ye o nana boloda a ko Choguel Dauma a taara bɔ fana CNT i k'a dɔn ɲɛma colonel Maliki Jaw a taara foli don fana ma nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ premier ministre i k'a dɔn ani galabu bɛ ɲɔgɔn na farikolo sɛbɛkɔrɔ joora a ka bɔ kɛnɛma bɛɛ lajɛlen k'a ye sa i k'a dɔn o fana ma dogo ayiwa maa caman kɔni ɲɛ dara a kan a ko nka kabini o ko nin kɛra jugu ani hasidiw i k'a dɔn ani politiki maa jugu olu minnu nga danganiya an'u ka ala deli kun ye ko wɛrɛ ye i k'a dɔn olu kɔni olu kamana gwana sabula olu kun t'a dɔn k'a fɔ abada nin ko in bɛna kɛ nin kɛcogo la olu y'u lama nka Choguel min ye ko wɛrɛ ye i k'a dɔn o b'ale bolo min tɛ nin si ye sabula jamana dalen donna kalifa kelen doma diɲɛmaa baara ka Mali lajɛ baara gɛlɛnw daminɛna n bolo kabini bila ko tɛ jamanakuntigi ka danaya bɛn ka o kuma ne kan kɛ n cɛsiri fɛn na min tɛ mɔgɔw ka kolokala ko ye ni bɛɛ lajɛlen na a ye ɲɔgɔn ye o boloda ka wulikajɔw boloda min ni min wara i k'a dɔn ɲɔgɔn ye tɛmɛnenw na ani jamana ka bɛnkan minnu bɛ yen o de ye yɛlɛma ka don ayiwa Mali gouvernement na dɔ ka fara jɔkundama kan sabula i k'a dɔn ɲinɛnkun kelen bɛ dɔw kɔ dɔw kun kelen bɛ k'u yɛrɛ bɔ a la n'a ma ɲɛ k'a fɔ hakilinaw u bɛ ne ka fara ɲɔgɔn kan o kuma gouvernement kura ka sigi sen kan sɛbɛnnikɛla ko Dr Choguel ko kala Mayiga a ye ɲininkali kɛ a ye wulikajɔ boloda i k'a dɔn jateminɛw kɔni y'a jira k'a fɔ gouvernement ministre kɔrɔ maa tan bonyanko sɔmikwele don la k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen bi bila ka sababu kɛ awa i ka da la ministre fɛn o fɛn bɛ yen n'o ma galabu ɲuman sɔrɔ walima o ma tɔgɔ duman sɔrɔ walima baara bamakɛw fɛ a ka cakɛda la i bilatɔ don n'o fana bɔra yen a ko i k'a dɔn ayiwa M5RP a ministre minnu bɛ yen olu fana bi bila ka sababu kɛ i k'a dɔn jamana den wɛrɛw bɛ yen minnu ka wulikajɔ ni cɛsiri dɔnnen don jamana den bɛɛ lajɛlen fɛ wele bi kɛ olu fana ma wa min ye ministre so yɛrɛ ye dɔ bi fara jɔkundama ka koyi nin bɛɛ lajɛlen de ye jamana den bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wasa naamu gɛlɛya ko M5 ministre bi bila de ya u bi bila jɔna kɛ boulevard ma datugu dɛ on va au boulevard arrête non on des forces du changement non écoute-moi c'est les forces du changement on bi bila cogo di écoute-moi jamana in tɛ boulevard koyi sa il est temps ngo blasa boulevard ni fait marché ti sera marché i ye nja de tigɛ ni kuma fɔle de nja tigɛ non abiboye et ta namia kuma déjà note et M5RP et ta M4 non i nja de tigɛra i ja ma ga tigɛ effort du changement ni M5 blara non otma MP4 bina tawa dis à quelqu'un d'autre toi je te connais et ngone de lamo e ɲinɛna M5 kelen ka nin janjo kɛ i taara M4 sigi non i ma bɔ karila kan dɛnɛ sɔrɔ an bɛ tun bɛ ka transition de dɛmɛ i bɔr'o la i taara motion de soutien sigi Assimi Goïta muso ye u ye tɛgɛ da a ɲɛ kan mais tu vas te taire ni mi da de n b'i malo dɛ a tɔ bɛ n kɔnɔ alors M5 dɛ Jɛnɛba dɛ moi je te connais alors arrête ni ala cɛ n dimine de do i kɔrɔ koyi ne ka ɲinɛ bon tais-toi M5 dɛ boulevard bɛ yen dɛ ni y'anw taatɔ ye alors an hakili tigɛlen ba an ja minen ba k'an segin dɔ ye dɔw ka sabara kinise kɛra numanse ye an ma foyi y'a la si vous pensez que ces colonels là vont se laisser prendre ninnu tɛ tulonkɛ dɔn koyi ko club de soutien o ko mini Jɔnsi Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko i ka tigɛ a kan ka da la min ye adama ye a ngana dɔw bɛ yen olu bɛ sa i kana sigi o fana na sabula i k'a dɔn u ka wulikajɔ ni cɛsiri min kɛra kɔsɔn in na i k'a dɔn jamana ɲɛmaaw fana y'o dɔn a ko i kana siga a t'ali dɔgɔkun 2 bɔ min ye gouvernement yɛlɛma ye i k'a dɔn kɛtɔ don Choguel ko kala Mayiga fɛ nin kun ye sɛbɛn ye Seydou Jamutɛnɛ ka fasiri don an ye min bɔ kunnafoni hɔrɔn kɔnɔ n'o ye info noblesse Tabatubara ne min tɛgɛ don o bɛ kɛ ko ni sɛbɛn ye an ko min ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura parce que n'o ye Baba Dambele nin y'a ka sɛbɛn ye Baba Dambele ko dɔ ti fɔ nka a kɔrɔ bɛ dɔn o ye tiɲɛ fɛn min ye jamanadenw u kɛlen ka kule k'a bɔ jamana la ɲɔgɔn ye ba min bɛ kɛ san o san décembre kalo tile 10 u k'o de ma espace d'interpellation démocratique EID sɛbɛnnikɛla ko EID ta ko 26 na a kɛnɛ sandalamana an ka jamana kɔnɔ nka ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye ministre d'État ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation colonel Abdoulaye Mayiga ale de a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya dira ale ma awɔ
sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye EID sigi min bi kɛ jamanadenw ka to damakasi jamana la a ka kɛ foroba kuma ye jabaranin na bɛɛ lajɛlen k'a mɛn bɛɛ lajɛlen k'a faamuya sɛbɛnnikɛla ko a k'o kɛnɛ de sigira laada la fɛn min ye jamana gouvernement ɲɛmaa ye a bi d'o de ma nka Zeninda o dira colonel Ablaye Mayiga ma ministre d'État min bilalen bɛ marabolokow kunna ani jamana cɛmabɔli o ɲɛnabɔli kunna sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye colonel Ablaye Mayiga a kɛrɛfɛ fɛn min ye cakɛda min n'o bi ko in yɛrɛ labɛn o de ye médiateur ye o kun b'a kɛrɛfɛ fɛn min ye josariya tigilamaw ye o kun be ministres fɛnɛ kun be minnu ye gouvernement maw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye colonel Ablaye Mayiga waati min n'a ye kuma ta a ye tanuba ta ka ɲɛsin médiateur de la république ma sabula nin sigi ni nin kɛnɛ min n'a da yɛlɛla n'a baara kɔni n'a bɛ ka kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ dossier 154 o de farala ɲɔgɔn kan ni ka ɲɔgɔn bɛ médiateur la o bɛɛ lajɛlen ye damakasi ye o dossier la 140 be jaabi ɲuman sɔrɔ la olu la kaba a tɔ wulikajɔ bɛ senna min bɛ se k'a to o ka ɲɛɲini o fura bi sɔrɔ cogo min sɛbɛnnikɛla ko colonel Ablaye Mayiga loba ko a ko nin ye foliba de ye min kan ka ta ka ɲɛsin nin ko in labɛnbaw ma sabula o ye wuli kajɔ ni jija min kɛ damakasi 150 140 fura sɔrɔla kaba o b'a jira k'a fɔ u ye jija kɛ o tuma min dora jamana ye sa o de ye k'a fɔ nin kɛnɛ in bi jɛlenya min na ɲini jamanadenw ka bɔ jamana maracogo kalama ko min kɛra i kelen kelenna la n'a ma bɛn i ma i ka taa damakasi don o ministre wala o tigi nɔfɛ min n'a bɛɛ lajɛlen na ɲɛfɔ fɛn min ye colonel Ablaye Mayiga a ka kuma kɔfɛ fɛn min ye ministre ye u ye kuma ta kelen kelen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye médiateur n'o ye madame Sanogo ye a ye wulikajɔ ni baara min kɛ ka kunfilenna min di baara in ma Bili Haki o ye jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goyita ka laɲini de ye sabula a b'a fɛ jamana bɛ gɛlɛya ni dekun min na bɛɛ lajɛlen dusu ka se ka da bɛɛ lajɛlen ka laɲini ka se ka sabati malikurako bɛ se ka sabati cogo min na sɛbɛnnikɛla ko ministre caman kumana k'u ka dannatigɛw kɛ kɛrɛnkɛna ministre min n'o bɛ kiiri ko kunna Mamadu Kasoge i yɛrɛ duwa kɛ ministre min bɛ sigida lakanani kunna Moribo Kone o kumana ka fara ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna Jamanatu Sangare ani ministre min bɛ jamana yɛrɛ lakurayali kunna n'o ye professeur Ikasa Mayiga ye ka taa fara fɛn min ye sirabako ani fɛn min ye an ka minanbako ye madame Dambele Madina Sisoko ale ninnu bɛɛ lajɛlen kumana ka ɲɛfɔli di jamanadenw ma damakasi minnu donna ani gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu bɛ n'u nana damakasi sɛbɛn don ministre n'o ye premier ministre ka nɔlabila ye ministre d'État ministre de l'administration territoriale nin kɛnɛ kan a ko laɲini fɛn o fɛn kɛra ani kuma fɛn o fɛn fɔra ale b'a fɛ a bɛɛ lajɛlen de ka waleya wa jaabi ka d'a ma janni sanga kunkurunin cɛ a ka taa di jamanakuntigi ma kunnafoni filɛ nin ye sɔrɔdasi fanga tɛ yan il y a pas la démocratie chez nous sɔrɔdasi fanga don affirmatif négatif o dɔ la kelen de don bien kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la Joasi Seydou ne n bi bɔ n'o sɛbɛn kelen Nouvelle Horizon Joasi Seydou ni maa ma kɛ jiri fɛ a suma kama i na k'a fɛ a den kama siga t'a la Joasi Seydou k'a dɔn min ye Toguna A Tarawele nin y'a ka sɛbɛn ye a ko i k'a dɔn kɛlɛ ɲɛma n'o yɛrɛ kumana k'a fɔ a nimisi wasara i b'a sɔrɔ o ye Tarafatani ye colonel Sadio Kamara ministre Passa i k'a dɔn ale de ministre de la défense ye i k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛ o bi kɛ waati bɛɛ u ko jɛrɛjɛkulu min ma comité de défense i k'a dɔn ayiwa min ye jamana yɛrɛ ye i k'a dɔn a lakanako a bulonba tali ni ka ɲɛfɔli kɛ fɛn o fɛn n'o dabi jamana ko la jango kɛnɛya taabolo kan a bɛɛ lajɛlen bi kɛnɛ kan min ye camancɛ fanga ɲɛmaa ye min ye ale de ye jamana yɛrɛ sɔrɔdasikulu bolo bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa ye n'o ye colonel Asimi Goyita alamisa don décembre kolo tile 8 i k'a dɔn ka nin ɲɔgɔn ye ba in kɛra o k'o de ma comité de défense nationale o don a ko dɔwɛrɛ tɛ ka hakilinaw jagabɔ ka jateminɛ kɛ min ni min kɛra ani min ni min ye majɛ ye a o de la wele bi da chef d'état major ani directeur de service des armées bɛɛ lajɛlen nin bɛɛ lajɛlen dafalen de bɛ ye kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko ministre min bɛ marifa kunna n'o ye ayiwa Sadio Kamara ye Sadio Passa i k'a dɔn a yɛrɛ fana tun bɛ kɛnɛ kan ko in bannen kɔfɛ a y'a ka nisɔndiya
jira sajo dun ni maa min b'a dɔn i k'a dɔn awa k'a kɔlɔkɛ in ka kuma man jan kuma ka gɛlɛya man kan n'a bi kuma i b'a la k'a fɔ min bi bɔ a da a bi bɔ dusukun na bil haki do tarafatani do a ko a nisɔndiyara ko ale danganiya ne don n'a ye jamanakuntigi min n'o ye colonel Asimi Goita ye kabini don min i k'a dɔn a sigira mara kunna k'a ta o don la ka n'a bila bila a ma kuma fila fɔ lakanako la o de ye jamana yɛrɛ min n'o ye Mali ye bolo bɛɛ lajɛlen ka taa fɛn bɛɛ lajɛlen ka dabila ɲɛ ka se lakana ma lakana min bɛ kɛ sababu ye jamanadenw bɛ lafiyaba sɔrɔ san joli joli i k'a dɔn bamanjɛ wale ani lakanabaliya o bolo dalen don o kuma in fɔ kana bila bila sɔrɔsikuluw ye wulikajɔ min kɛ o ye sanga ni sebaya min sɔrɔ a ko hali ka dawma o bɛ maa nisɔndiya jango minɛn minnu n'o kɛra sɔrɔfɛn kura ye i k'a dɔn hakilina kura minnu dɔra sɔrɔsiw la jateminɛ kura minnu donna n'o y'u ka sɔrɔ n'u ka adamadenya yɛrɛ dilali ye a ko nin bɛɛ lajɛlen ye kɛwale min kɔni bɛ kɛ sababu ye dɔ ka fara lakana kan hali bi sɔrɔsikɛ a jatelen don bi sɔrɔsikɛ i k'a dɔn mago selen don a ma sɔrɔsikɛ bilama Mali kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ ka bonya ta k'a sɛgɛrɛ a ko damanda ani baara minnu ngera ale min ye sɔrɔsiw ka ministre ye a ko ale nisɔndiyalen don a ko jɔngwala dabali bɛɛ lajɛlen tigɛlen don ɲɛmaaso fɛ min kɔni bɛ se k'a to lafiya bɔda ani ayiwa hakilinaw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ chef d'état major général des armées n'o ye général de division awa min ye Umaru Jara ye o fana y'a fara a kan a ko minɛn minnu sɔrɔla i k'a dɔn dabali minnu digɛra olu minnu ye sɔrɔsiw ye jɔ ko a la Amini ka sanjan bɔ kabini san 2020 kɔni daminɛ ka n'a bila bila a ko hali bi n'a ka bi colonel Asimi Goita a b'i sɛbɛ kɔrɔsɔn dɔ ka fara minɛn ɲɛnamaw kan minɛn minnu bɛ kɛ sababu ye k'an ka sɔrɔsikuluw k'i nisɔndiya i k'a dɔn awa kɛlɛbonda la chef d'état major chef suprême des armées i k'a dɔn a ko hali bi n'a ka bi ale nisɔndiyalen tɛ fo a ka fɔ de jamana in yɛrɛ kɔni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛra sa Mali yɛrɛ de kɛra ta ye i k'a dɔn bamanjɛ wale ani danganiya cɛjugu bɛɛ lajɛlen bannen don nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura daba tunkara ko min kɛcogo man ɲɛ o lakalicogo ti ɲɛ Jeka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jeka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn Joasi Seydou n bala cogo bɛ di daba tunkara ne min tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le pouce bolokɔninkuba fasiriba n'o ye la rédaction ye nin y'u ka sɛbɛn ye la rédaction ko a ko fɛn min ye patronat n'o ye juraw ani sɔrɔ bosomaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye a ko an ka taa ye maa min bɛ n'o bilalen bɛ ɲɛmaaya la n'o ye Musa Dɛki ye k'a bɛ doma kɔnɔ sabula a sigilen bɛ Galo ani namara dama de kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin ko in ye a tɛna ɲɛ sabula fɛn min ye janfa ni namara o de kɛra diyagoya tileganbilen fɛ Musa Dɛki bali ka taa sigi fɛn min ye sɔrɔ bosonbaw kunna maa minnu bɛ n'olu ye bana ye ni fɛntigi don u bisiw yɛrɛ kɔrɔ e bɛ se k'olu namara cogo jumɛn na ani maa damadɔ k'i bɛ n'i sigi olu kunna a bɛ gɛlɛya sɛbɛnnikɛla ko a ko a ti ɲɛ Musa Dɛki bali a taara ka bila patronat kunna sigi cogo min na a kɛra janfa yɛrɛ de ye sabula jɛkulu min bilara k'o ka baara kɛ k'o ka lajɛya maa min yɛrɛ ye danaya daw kan k'u bila ka taa u y'olu janfa tileganbilen fɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna maa min yɛrɛ kun bɛ ni jigi dalen b'o kan k'a fɔ o ye sijɛ ye o bɛna taa si n'o ye Soya Gɔlifa ye Soya Gɔlifa ale yɛrɛ de donna jɛjugu in na fɛn min ye maa wɛrɛ min tɛ hali patronat maa ye sɔrɔ bosoma minnu bɛ n'o ye jurabaw ye a sen d'o la hôteltigi de don sɛbɛnnikɛla ko tileganbilen fɛ u taara sɛbɛnlankolon de labɛn ka na ale diyagoya tindi sɔrɔ bosobaw kunna k'o bɛ se ka faamu cogo jumɛn na a bɛ gɛlɛya a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye sariyaw ye minnu bɛ patronat sigi o jɛlen bɛ o sariyakisɛw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye sɔrɔ bosomaw ye minnu ko ladɔnnen bɛ minnu ye wulikajɔ kɛ san caman n'u jeniyɔrɔ ye ngolofin olu de bɛ se k'u bolo maanabɔ ko in nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko maa dunan de taara ɲini u fɛ maa min yɛrɛ ni fɛntigi don bana don min bɛ se k'a to u sago bi sɔrɔ a la sɛbɛnnikɛla ko nka a namara ni a yorokuyoroku bɛɛ lajɛlen kɛlen ka ko in sogolo sariyatigiw kɔni y'a jira k'a fɔ ni laɲini min kɛra u fɛ n'o ye kalafili ye a ka bolo kan sabula fɛn min ye sariya olu sɔsɔra n'i y'a mɛn référé o de ye k'a fɔ jaabi dɔ bɔra min b'a jira k'a fɔ hali patronat a ɲɛmaasigi min n'u ko k'u b'a kɛ ani sigilen man
manga sabanikala ko u nana wuli ka jɔ kɛ o décision fɛnɛ nɔfɛ fɛn min ye sariya fan dɔ in fɛ o taara dajaw la nka min bɛ n'o bilalen bɛ ɲɛfɛ n'o bɛna ko bɛɛ lajɛlen dakolonji k'a filankolonji o de ye k'a fɔ sɛbɛn min donnen bɛ cour d'appel la o de ye k'a fɔ Musa Daki bali a kelen tɛ a n'a ka bureau maa bɛɛ lajɛlen u sigili min kɛra ka bureau in dakolonji k'a filenkolonji sabula janfa ani sariya sɔsɔ a sigir'o dama de kama sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye patronat ye sariyaw de b'a la ani taabolow de b'a la hali bayɛlɛma ani hakilina kura min n'u y'o ta ka don a sariyaw la n'o y'a texte ye k'o bayɛlɛma k'u kɛ fɛn dunominen ye ka t'o k'u sago ye ni k'u sigi a kan ŋami a jirala k'a fɔ fɛn min ye fan dɔ in maaw ye u k'u ma jɛn n'a ye sɛbɛnnikɛla ko a ko minnu yɛrɛ ye ko ninnu tigi ye minnu ye jurabaw ye minnu n'olu dɔnnen bɛ jamana in kɔnɔ nin baara in na olu bɛ se k'u sigi cogo jumɛn na dunan ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka n'u ka ko tigiya minɛ u la maa min di ko in yɛrɛ ɲɛdɔn a t'a na kan dɔn a t'a sigi kan dɔn lɔtɛlitigi dunan jigiya dumuni di nin ma o bɛ mun dɔn nin na o bɛ se ka na opérateur économique bɛɛ ka da mun kan ko ɲɛnabɔ a ma ɲɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko a ma ɲɛ wa citɔ don bɔgɔ fɛn min ye Musa Daki bali ye a bɛ doma kɔnɔna sabula wuli ka jɔ minnu daminɛlen bɛ sariyatigiw ɲɛkɔrɔ sariya minnu bɛ n'olu sɔsɔlen bɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta ka taa k'a ta ka na fɛn min ye fɔn ye ka taa fara procédure fɔlɔ ani filanan n'a bɛɛ farala ɲɔgɔn na k'a kɛ kiriba kelen ye Musa Daki bali yɔrɔ a tɛna da bureau cili ma koyi fɛn min kɔni a bi talo n'ala ma jagɛ a bi t'i yɛrɛ sɔrɔ ba joli ba camancɛ la ji bɛ taa n'a ye a bi su dɛ a y'a laɲini o tɛ ko min boli min zɔnkan dɔn i bɛ t'i sigi o kunna wa o tɛ nkalon ye sɛbɛnnikɛla ko a k'u y'a nɛgɛ u y'a janfa sabula u y'a bila ko min na ko in a tɛ se wa a t'i ɲɛ a bolo cogoya si la maa minnu bɛ yen n'ale b'olu mara o bɛɛ lajɛlen de ko bi u t'a fɛ wa u t'a ko la dɔn o tuma a bɛ jɔnni mara wotoro pusela wa hôtel mɔgɔw kɛ hôtel mɔgɔw wa awɔ mais a tɛ se k'a ka hôtel la o de da ka d'a la dɛ patronat n'est pas un hôtel non pas du tout Mali juraya Mali opérateur économique Mali industrie n'a sɔrɔ ce n'est pas la gestion d'un hôtel non pas du tout sɛbɛnnikɛla ko a ko janfa min y'a sigi a kɔni fɛn min ye maa kɔnɔ ganinba don an bɛ don min na ko bi sabula a yɛrɛ maa min don a ka bɔ a yɛrɛ bolo k'a fɔ nin ɲɔgɔn na ko de bɛna taa k'a la sɛbɛnnikɛla ko o b'a sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ fo ka taa fɔ k'a to ten nkalon b'a don ɲa a t'a dugusɛjɛ ɲa Musa Daki bali sariyatigiw wulilen b'a nɔfɛ siga t'a la don n'a nataw la e ko a tɛn'i yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ ma wa kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le pouce kɔnɔ bolokɔni kunba Joasi Seydou Jusumango ti fa Togoni na Joasi Seydou k'a dɔn bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Siku ko a ko i k'a dɔn hali bi tosira tɔ ka guwan min ye Kaco ye Karimu i k'a dɔn Ala ka hinɛ Ibrahim Boubacar Keita denkɛ fɔlɔ o de ye Karimu ye Karimu i k'a dɔn hali bi kɔlɔlɔ tɔ bɛ Karimu nɔfɛ fa in fatura a to o dimi n'o dusukasi la i k'a dɔn jamana bulu mana bole do a nɔfɛ a bolen bɛ ka t'i da Korowari jamana kan Joani Sodi k'a dɔn hali bi dɔ bara ka fara gɛlɛya kan sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn l'Amérique olu ka duguba i k'a dɔn u ka warisoba dɔ bɛ yen u ko min ma awangilɛ la office of foreign asset la hawla Allah gilɛ ka di koyi o bila ni m'o faamu n b'a sɔrɔ m'a f'i ye u k'a ma ko OFAC o de ye Amérique trésor ba ye nafolo jubaju yɛrɛ ye yen ye olu kɔsɛn in na i k'a dɔn y'a dɔn olu bɛ wuli ka jɔ ni ɲinini kɛ olu de ye sɛbɛndiyali kɛ k'a fɔ min ye Mali ye i k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita nafolo dama fanga na fo ka taa fɔ a fatura jamana sɔsɔra jamana suyana jamana janfara i k'a dɔn nganamu a ɲɔ ɲɛna jamana kɔnɔ ɔ maa min yɛrɛ b'a jubaju la jamanakuntigi denkɛ Ibrahim Boubacar Keita kɔni a y'i bolo bɔ fɛn bɛɛ la ni ka denkɛ in kɔni do ye a ka Mali kɛ balɔ ye k'i sago ni dungɔ kɛ jamana kɔnɔ a ko sabula min ye sugubulon ye o kun ti di ni Karimu da t'a la min ye wariko kuma ye o t'i ɲɛnabɔ ni Karimu da t'a la Assemblée nationale a nafolo ko a t'i ɲɛnabɔ ni Karimu ma sɔn a ko nin da man da kɛra sababu ye i k'a dɔn Karimu Keita i k'a dɔn a yɛrɛ ka diya a ka nafoloba caman
zɔrɔ fo ka taa se fanga in binni ma a ko i k'a dɔn Américains kɔni ye nin jaabi in de bɔ sa u kɔni y'a jira k'a fɔ Karimu Keita ani minɛni de ka kan o minɛni min ni o bɛ Américains bolo o y'a sɔrɔ gɛlɛya wɛrɛ bɛ Karimu kan ni hakili b'a la an ka sɛbɛnnikɛla ani kunnafonidila dɔ bɛ min ye Burama Ture ye i k'a dɔn o fatura ka tunu asafurulayi n ko a fatura a tununnen don a somɔgɔw yɛrɛ ko a fatura ayiwa baasi ka saraka bɔ a ye Karimu ka Burama Ture ka tununi o kɔni dalen bɛ ka da kun sabula i k'a dɔn ko dɔ tɛmɛna ani Burama cɛ a donnama in kama maa caman kɔni y'a jira a donnama in kama k'a fɔ Burama Ture ka tununi walima faali i k'a dɔn Karimu Keita don Mali kelen bɛ k'i bolo maana bɔ a nɔfɛ i k'a dɔn o fana bɛ waati jan bɔ Karimu dun bɛ taa min yalima i k'a dɔn ayiwa a na kisi nin bɛɛ lajɛlen la wa ɲininkali tomi bɛɛ Mali kɔni kɛra nganamu jamana ye a kɛra sɔni jamana ye i k'a dɔn a kɛra bingani jamana ye journaliste Seydou n'i y'a danne ma Karimu ma foyi kɛ wallahi Karimu ma foyi kɛ nin bɛɛ kɔfɛ ɲininka dɔrɔn ko bon wala anw ɲɛ segukaw ye ni maa ye nin ɲɔgɔn na kumaba fɔ i b'a ɲininka mun na je ne sais pas si tu te rappelles n delila k'a fɔ kumaso in kɔnɔ n ko Mali cadres ani Mali commerçants olu de ye Karimu pousser k'a kɛ so ye cogo di merci les cadres maliens n bɛ kɛ directeur ye n b'a fɛ ka kɛ ministre ye u ye wari fɔn fɔ Chine 200 millions 300 millions u b'a kɛ bɔrɔ kɔnɔ ka t'u biri Karimu kɔrɔ u t'a deli kabini Karimu t'a dɔn wari bi sɔrɔ ja fo ka n'a sɔmi ja nin ye wari de ye ka réseau jira a la ils sont complices oui ou non ils sont complices Mali commerçant magobatigi n bɛ nin marché in nɔfɛ nin yɔrɔ in na u bi 100 millions 200 millions kɛnɛ sacoche kɔnɔ ka taa Karimu ɲini k'a d'a ma dɔgɔ vraiment je suis venu te voir n'i ka tesɔngɔ ye kabini a t'a dɔn wari ja dɔn fo ka n'a dɔn k'a fɔ ko ja wari bɛ sɔrɔ nin na on est complice ou on n'est pas complice on est complice an minnu ye ayiwa a ka parti yɛrɛ tɔgɔ Karimu a tun bɛ parti min na sa parti bɛ Karimu bolo de ala RPM Karimu ta ye o Karimu RPM c'est pour Bokari Keita mais non c'est toi aussi Karimu y'a sungo n'a dunga kɛ RPM na n'a ka d'a ye maa min bi don bureau la o bi don a la ni maa min bi gɛn i bi gɛn n'i bi taa assemblée la ale de b'a fɔ nin de bi k'a ye a ma Bokari Keita bali ka kɛ hali candidat ya o kɛra alors e dun ko Bokari Keita ta a y'a terikɛ kɛ assemblée président ya bon o kɛra maa minnu ɲɛna des cadres maa kalannin baw a ye combat daminɛ kabini Karimu ma kɛ Karimu ye ils ont accepté de rester au RPM il fallait dénoncer et quitter on tɛ se munna nata kɛ mais toi tu as vu qui au RPM qui a dénoncé le comportement de Karim voilà pour démissionner même pour que Bokari Keita ka kɛ fɛn candidat ye a y'i kɔ a da la i y'a mɛn i passera ka kɛ député i kɛra candidat de ye u m'a bɔ a la wa pour l'empêcher d'être président de l'Assemblée nationale a ma kɛ yan au vu et au su de tout le monde c'est-à-dire que politiquement hinɛ de bɛ na quand je vois ces gens là défouler là aujourd'hui sɔrɔsiw jɔ b'u la koyi wallahi sɔrɔ kuma bɛɛ mana fɔ kama quoi e k'i si kɛ kɛlɛ la ka wuli ka jɔ kɛ nin wolola e ɲɛna ka mɔ e ɲɛna o kana wa da e la i ka tila k'o to la e ka tila ka to kɛlɛ kɔnɔ e ma kuma i ma bɔ c'est maintenant que tu vas parler qui a donné doni y'a kuma fɔ RPM kɔnɔ a don ni bi cɛ a ti si maa na a bɛɛ bi ponbolo la Karimu nɔfɛ o don a ti si maa na o tuma n'a tɛ don u bɛ to o kɔrɔfɔ le fiston national cɛni le fiston u bɛ se k'a kɔrɔfɔ a kɔfɛ ten mɔrɔ ka fɔ mɔrɔ i na to a fɔ kɛ sa dɛ ala k'an sabu ɲɛ an bɛ jamana in dɔ sa koyi politiquement kɔni sɛbɛnnikɛla ko n bɛ kuma in tɔ f'i ye ka sɔrɔ k'a gun a ko Karimu i k'a dɔn a wa wulikajɔ dɔ bolodalen don sabula Karimu bolilen don ka t'i da Korowari jamana na o fa k'u bolo bɔlen don a nɔfɛ a ko cakɛda dɔ sigilen bɛ sen kan u ko min ma a wa ko Koiman stratégique marketing i k'a dɔn a wa o bɛ Amérique sɔmin kelen don k'a fɔ Karimu de bɛ nin cakɛda in jukɔrɔla la a k'i k'a dɔn u bolo maana bɔlen don nɔfɛ Korowari a mana tigɛ Dawu Dadala Américain kɔni ti don ko la k'a b'a dabila a ko Karimu ka dossier ala de bɛ fara a kan n'o tɛ nin ko damadɔ min balannen don i k'a dɔn a laban o laban i k'a dɔn Karimu a kɔnna dafiɲɛ na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni daba tuma na ne bɛ n tɛgɛ don i ti jɔ an ka thé min
te jumɛn Koyima an k'o premier min fɔ te flèche ka di Koyima ye o kana n da don kuma na te Zara an k'o min tew ka te Zara walima Koyima de te Koyima te Zara ni den ninnu ye fa kelen falen de cɛ ka pep Fatungara naamu bin siri bala ba siri bina a bɛɛ kun ye banni ka dɔɔnin don o tɛ nkalon ye n bala cogo bɛ di dɛ Joasi Sedou ne n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le témoin seere Joasi Sedou k'a dɔn marifa dilanba o k'an ka se a ti cogo la siga t'o la Joasi Sedou k'a dɔn est ce que tɛgɛrɛ ka wuli ka jɔ wa nin jɛ in i k'a dɔn suba don wa yalima wari yɛlɛmana don i k'a dɔn directeur général Konate douane i k'a dɔn nin ka wuli ka jɔ ani cɛsiri min ɲɛsinnen bɛ jamana in ma i k'a dɔn jamana ɲɛmɔgɔw a n'u dusu suma Konate sabula i k'a dɔn n ka musoko ɲɛnabɔra a tɔ ye wariko ye baara ma daminɛ dɔn an y'o ka baara de wari donni jamana kɔnɔ ka waganden sɔsɔ jamana kana dɛsɛ a sɔrɔ fɛn na Joasi Sedou i k'a dɔn nin tɛ FMI ye nin tɛ banque mondiale ye nin dɔ a de ko directeur général de la douane Konate i k'a dɔn a ka wuli ka jɔ ni jateminɛ minnu kɛra don o don dɔ de bɛ fara Dankɔrɔba ka suya kan sabula n'a fɔra miliyari 60 o sɔrɔla i k'a dɔn kalo jan tɛmɛnen i kun t'a dɔn a bɛna min kɛ nin kalo la bɛɛ lajɛlen kamana ganna e kelen sera ka miliyari 60 fara ɲɔgɔn kan min ma deli ka kɛ o kuma siɲɛ wɛrɛ ta i n'o kɛ cogo di wari na bɔ mini i sigi i ka chaise kɔnɔ i k'i tulo fɔlɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali douaniers ka wuli ka jɔ ani jamana nafali ani wari ɲinini ka bila jamana wagande kɔnɔ maa si den kelen kun se ka da la k'a fɔ BBC min ye farafinna ye u y'u bolo d'u kɔnɔ ka ɲɛsin Mali ma i k'a dɔn diyagoya kow ka Mali datugu foyi den kelen di don foyi den kelen di bɔ min ye diɲɛsegin ni jamana bɛɛ ye gɛlɛya bɛ diɲɛ jamana bɛɛ ka bi i k'a dɔn o tɛ tubabu jamana na o tɛ farafin jamana na mina donni ani mina bɔli la a ko nka min ye nin subakɛ in ye Konate a ye jateminɛ de k'o la ni ka jagabɔ kɛ o kumaw min ye nin ko damadɔ min sigilen filɛ ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma ne dun jamana jigi bɛ n kan ka dabali jumɛn tigɛ a ye dabali ni fɛɛrɛ min tigɛ Joasi Sedou k'a dɔn a ɲɛna koyi miliyari 60 ni k'o ɲɛna miliyari 64 n'a kun kan fɛ i bɛ mun fɔ o fana na a ko min ye directeur général de la douane don o don a bɛ i k'a dɔn jamana ɲɛta ani jamana sɔrɔ jeden a ka service da minnu bɛ yen olu kɔni maa si den kelen t'a dɔn a kelen bɛ ka min f'u ye sabula min ye sigikafɔ ye ani hakili jagabɔ wari ɲinini min ye jateminɛ ye don ka bɔ ani mina donni jamana kɔnɔ min ye douaniers ka baara y'o ye u kelen bɛ ka dabali kura tigɛ dabali kura min kɔni tigɛlen don o kɔni kɛlen bɛ jamana ma nafaba ye sabula jamana faamaw yɛrɛ kɔni bara ka Konate lajɛ u b'a lajɛ ni lajɛna min ye o de yalima nin jɛ in yɛrɛ ye suba de tɛ wa sabula a bara ka wari don trésor kɔnɔ cogo min nin y'a damata maana ye douaniers kan ka fo a ko an bɛ don min na ko bi Mali douaniers jɔn ko ala danduw la u ka cɛsiri ni wuli ka jɔ ani jamana nafani i k'a dɔn ayiwa min ye DG ye n'o ye Konate ye bɛɛ lajɛlen ko tabarikala sabula baarakɛɲɔgɔnw n'i dara ɲɛmaa na ka ban ne ye min f'i ye hakaja i k'a dɔn i bɛ baara kɛ n'o ye an bɛ don min na ko bi min ye Mali douaniers u ɲɔgɔn tɛ farafinna babolo in ji kan sɔn kelen don ma nin kun ye sɛbɛn ye Keyita ka fasiri don an ye min bɔ le témoin kɔnɔ sɛɛrɛ Sabatungara ni ma tiɲɛ f'i ye i b'i jugu sara a b'a f'i ye min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma plume libre Masiriba n'o ye Fabrice Abdul ye nin y'a ka sɛbɛn ye a ye mun fɔ Abdul ko a ko fɛn min ye an ka jamana laadala fɛn min ye san labanw ye u bɛ wuli ka jɔ ani sigiw kɛ minisiriso min bɛ yen n'o bɛ kɛnɛya ko kunna ale y'a laɲini sigi ka kɛ bana kunna bana minnu ye bana cɛjugu ye n'u b'an senkɔrɔ nka n'u t'i yɛlɛma sɛbɛnnikɛla ko a ko nin baara in bi bila hukumu min kɔnɔna na o de ye jamanadenw bɛ se ka lakana cogoya min na kunnafoni di sira fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye kunnafoni baro caman de sigira sen kan nka ntɛnɛndon décembre kalo tile 5 o ta o tun bɛ boli fɛn min kan o ye tension ye n'i y'a mɛn hypertension artérielle a bɛ boli o de kan ani fɛn min ye AVC accident cardiovasculaire
accident vasculaire cérébral AVC a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa min kun ye kumatigi ye o ye docteur Isaka Mɛnta ye ale ye dusukun furakɛla ye a bɛ baara kɛ Gabriel Touré o dɔgɔtɔrɔso la a ka kumaw a n'a ka ɲɛfɔliw kɛra sababu ye an k'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye san 2 o san 2 maa 2 bɛ maa miliyari 2 tension b'o minɛ san 2 o san 2 maa miliyari 2 tension b'o minɛ munna dɛ dunfɛnw sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye farafinna dɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ bana in n'o ye tension bana ye a bɛ ka fangaba de sɔrɔ farafinna a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye farafinna ye maa 100,000,000 n'i y'a ta k'a lajɛ tension b'o la 1,900,000 n'i y'a ta k'a lajɛ olu ka bana o taara ka dankɛ ka ban sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ 100 sira la fɛn min ye Bamako ye maa min bɛ yen ni tension b'a la 100 sirada la maa 44 awɔ Bamako tension tɔ kɔni subhanallahi sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ni mun bɛ tension juguya fɛn min ye si ye o b'a la sabula n'i kɔrɔla fɛn min ye tension ye a kɛ ka di k'i minɛ n'o bɔra yen fɛn min ye sigiyɔrɔ kelen o bɛ tension bila maa na n'o bɔra yen bonya kojugu o b'a la diabète o b'a la cigarette o b'a la dinili dɛ o b'a la o ye ne ye o ye ne ye ayi ne min to a fɔ a fɔra ko bonya kojugu e dun bɛ burapele lajɛ mun na bonya kojugu o b'a la nka dinili o ye ne ye burapele ni sidi lajɛ mun na non i ko cigarette o b'a kɛ nka dinili ne de b'o min e y'o dɔn ne b'o min o ye ne ye o ye ne ye maa ti fili ni yɔrɔ kuma ma o nka bonya kojugu 123 kilos burapele 123 kilos e Seydou o ye e ayi burapele bɛ i kɛmɛ ko maa min jugu falen burapele non n se d'o ma ban Ngabe de ma i b'i yɛrɛ bɔ a la 123 kilos ayi o tɛ bi 123 kilos. Mais où est-ce que tu vas? Moi, j'ai perdu 50 kilos. Mais 50 kilos perdus, c'est que tu vas mourir. Je suis à 85 kilos. Non, il y a pas de hein? Il va faire mami. Dongo dombi ladi chenwo. Je suis à 85 kilos. Dongo donne ba. N'y ko mugani taki ye sedu. Pas ça. Ibi mami ladia. Ma ça va. Aïwa. Nya appelé. Dieu donné. Vous rappelez? Sidi. Non. Oluma ça va. Dieu donné là ça va. Ça commence à aller beaucoup. Hein? Et ni vous rappelez. Problème ba au déca danga. Sidi. Non. Sidi c'est bon. Non. Sidi a Sidi poids na taille, ça équivaut. Bon, Sidi avec il nègre, hein? Non. Avec il nègre, il va. Et de 125 kilos. Hein? Il m'a donné 28 qu'on a fait à Kerabidje. Mais c'est quoi? Ni nous en a demandé, tu n'as même pas 40 ans. Ni comment vous savez? Nam. Ko cigarette bala au main. Go ene. Le banjao, cigarette mayon, o ene. Ça c'est moi. Ikulo majo. Nglobi là. Dumuni kako jugu. Ani dumuni kolondu. Obala. Oye araba iba folle. Oye Tifa. Oye Obala. Mo ne ke mishi black na dinama ikile nya afa ka sugo bedu. Oye Nam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye tension ye a juguyalen a bɛ se ka na ni fɛn min ye o ye yɛrɛdimi de ye wala dusukun yɛrɛ i ka to taama na dɔrɔn dusukun ka sin ka jɔ ten i ka sɛri ka bɔ ka bin sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye tension ye a walankatalen bɛ an ka jamana kɔnɔ nka walasa k'a kunbɛn fɛn min ye baara 5 ye o de kan ka kɛ o de ye k'a fɔ fɛn min ye i ka tension sanga ni waati ka to k'a contrôler ka gɛrɛ dɔgɔtɔrɔ dɔ la wala infirmier dɔ la o k'i ka tension ta k'a lajɛ o bɔlen a la ka dumuniw woloma ani ka dumuni kɛ dɔɔni fɛn min ye tulumafɛnw ye ani sogokulaw ani fɛn o fɛn bɛ yen n'o ka di kosɛbɛ ka diɲɛ o kɔ o dɔrɔn tɛ fɛn min ye farikolo ɲɛnajɛ ka to k'o kɛ sigarati min k'o jɔ k'o bila non nin olu ka ɲi arrêtez de fumer ça je suis d'accord docteur ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ hypertension a bɛ furakɛ nka a ti ban c'est une maladie à vie. À vie. N'a y'i minɛ
a bɛ furakɛ nka k'a fɔ n kɛnɛyana ayi a ti kɛnɛya sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye sumaya bana n'o bɔra ye bana min bɛ yen ani sida n'o bɔra ye min bɛ maa faga kosɛbɛ ko maa bɛ siran ɲɛ o de ye hypertension ye docteur Mɛnta ko de a ko n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ don min na ko bi farafinna wa fɛn min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jamanaw la n'o ye farafin jamana ye tilebiyanfan ye maa 5,000,000 ani maa 7,700 olu de ka saya sababu ye nin tension ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ farafinna fɛn min ye saya o saya n'a bi kɛ 52% 152 tension de b'a tigiw fa nka u t'a dɔn tension bɛ maa caman na u bi taama na u t'a dɔn fo n'a y'u bi don min Allahu akbar ala k'a ni silamɛw kunnaja ya rabbi ala k'o kɛ n'o tɛ cigarette min man ɲi dɛ o kɔni man ɲi o sisi cigarette min o man ɲi dɛ o tɛ fɛn ɲuman ye fɛn ɲuman dɛ nka n bɛ min f'i ye jiriden gere o bi bi mɔnen ye sigire min bi si mɔn kana siga ala k'an bon ko i da bɛ jala la o i bolo don bilen Jonas Sodu k'a dɔn waati n'a ka waati ma se waati kɔni dafara an bɛ bi ta bila yan an bɛ taa Danba Jariso i k'a dɔn dugutigi a n'a ka jelikɛ kelen i ye Tugunɛ Tunkara an b'u fɔ k'u wale ɲuman dɔn n bɛ taa Bamanjugu sɔgɔmada in na Bamanjugu ne yɛrɛ tɛnɛmuso danbɛ ye min ɲɛmara Tunkara ye ni maa min y'a bɔtɔ ye foro la i k'a dɔn i k'i tɛgɛ cɛ a tɛgɛ k'a denkɛ Daba Tunkara b'a fɔ ka bɔ Bamakɔ Jonas Sodu i k'a dɔn waati kɔni dafara an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye